Serantolanta Bunagun kan Coupe du Monde Bafengon Woro éliminatoire Nyebla Nyondan Munume Farafina Gunko Fo Atle Sabana Kene kan Kunu Alamisa Juin Kalo Ntle Woro San Bafengon Nanina Stade du 26 mars la Bamako Mali Bina Ghana Nyakoro Mali Chelu Kelen Ghana Chelu Fla Wati folo no ye première mi-temps ye Obana Frankan Wati Mali ye Ghana Jolla Maka aka Serantolantana Kamuri Dumia Sababula Sanga biduru segna na Ghana bena uchelu jibo na ka Serantolantana Ernest Nuwama ye Nyoda ere tumbana ka ban sanga bikoronton ani sanga nani Ghana bena ka chelu flana do na ka Serantolantana Abdul Fatawu ye sanga kele okofe nyoda bena kunche ochogola ni Ghana ka sebaya ye Mali kan Madagascar ni Comore de bena nyongo soro bi juma do ina juin kalo ntle wolon fla san ba fle ngwan nani na groupe I konona nano ye Mali ka kulu ye o nyonda be doal sa éliminatoire no tle sabana ko kumu kono éliminatoire no tle flana ko kumu kono Mali tumbe joro flana na ni kurunani ye o joro bosira Mali la Ghana fe katlina na nyonda o makono o kene kan Mali be bismillah Madagascar fe Afrique du Sud jamana kan tarata nata juin kalo ntle tan kelen san ba fle ngwan nani na Mali Aigle ou Frobaton Kodo a Sengormadonoba ou supporteru Utum Bora Kachaya kana Sengormadonula Kunu Stade du 26 mars la Bamako Nka Nyoda Kunchele ou Fari Fagara Kosobe Kasegeso Unesogoyale VOA Bamara Togola Bamako Siaka Traoré Kala Selido